jijeni ni ale be Kolokani kafo kɔnɔna na Kulukoro marabolo kɔnɔna na pamatiwale kɛbaw taara bingani wale dɔ ta k'u sɛgɛrɛ min kɛra janvier kalo tile 8 ni o yɛrɛ bɛnna dimanche don ma ka dugu jɛ ntɛnɛn na. Nin wale in bɛɛ lajɛlen kɛra nɛgɛ kaɲɛ 21 waatiw la ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 22 ma. Bingani wale ɲɛsira jijenikaw ka dunanjigiso ale ni poste de contrôle min bɛ jijeni. Siga tɛ min na maa ni ma to a la nka bolifɛncɛnni kɔni bonyana kosɛbɛ. Karajo Jara ni ale ye kunnafonidila ye ka bɔ Kolokani yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ nin wale in kan. Dijeni Kolokani cercle la Kulukoro region na marifa tigila mɔgɔ dɔw wulila ka taa bin dijeni kan. U ye muguci daminɛ kabini nɛgɛ kaɲɛ 21 waati sufɛ. U ye muguci daminɛ yɔrɔ fɔlɔ mun na fɔlɔ o kɛra dijenikaw ka dunanjigisoba ye. Nka mobili fila kun bɛ yen n'o kun ye projet World Vision ka mission kɛla dɔw kun bɛ yen. O taara olu ka mobili fila kɔni bɛ kuru kɔnɔ o mobili fila bɛɛ jenina. O tɛmɛnen ka bɔ yen kana fɛn min ye poste la n'o ye doyen ka poste de contrôle u y'a tagi kɛ fana mobili fila fana kun bɛ y'o fana jeni. Donkoli na Sebekɔrɔ ni ale bɛ Kita mara la a yirala k'a fɔ bɔntiwale kɛbaw taara bin olu yɛrɛ fana ka lakana sabatibaw ka daga yɔrɔ min bɛ yen a kɛra sababu ye gendarme kelen u ni tora la maa kelen jogira Karajo Jara bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ nin wale in fana kan. Sebekɔrɔ ni ale bɛ Kita mara kɔnɔna na ani Kita yɛrɛ cɛ o ye kilo 55 ɲɔgɔn ye kɛra o marifatigi dɔw taara bin yen fana poste kan u ye mugu cili daminɛ yen fana kosɛbɛ kabini nɛgɛ kaɲɛ 2 waati n'o ye 2 heures du matin senfɛ u ye aba kɛ sababu ye ka gendarme kelen bɔnɛ a nin na o tɛmɛnen ka bɔ yen gendarme kelen fana o blessera mobili minnu bɛ yen fana u y'olu caman jeni ani minɛn caman kun bɛ yen. Nin waati laban in na u ka munumunu bonyalen don kosɛbɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na nka wulumasiri tabaw y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ fana bɛna wulikajɔ sigi sen kan min b'a to u bɛna se ka lakana bonya kosɛbɛ. Modibo Keyita VOA Banbara ka bɔ Nara.